Denei, janvier kalo tile 19 san 2026 an ka kumala kumabaw bɛna tali kɛ min na sɔgɔmada in na o ye wolomasiri tabaw ye wulikajɔ belebeleba kɛ kunungo Ɲoro marabolo kɔnɔna na Bamaɲɔni juga wele kɛbaw kun kɛlen ka t'u daga yɔrɔ minnu na maaw ɲɛ sira la kɔrɔ senfɛ kuluwo kɔnɔnaw la ka taa mɔmɔli kɛ ka se ka maa ninnu bɛɛ lajɛlen daga yɔrɔ k'olu filenkolon ci k'o da kolon ci armée kelen ale ni AES sɔrɔsiw fana ye wulikajɔ kɛ wulikajɔ min ni o taara kɛ Andrabukɔni mara la an n'an da don o fana na o waati kelen kɔnɔna na Bamakɔ yan min ye 20 janvier n'ale kan ka kɛ sini armée ka san 65 sɔrɔli o labɛnw tun bɛ sen na lajɛli labanw taara kɛ ministre Dawudu fɛ sabula Sadio Kamara ale ni président tun bɛ taama na Laginɛkaw fɛ yen o Laginɛkaw ka taama yɛrɛ an n'an da don o fana na jamanakuntigi ale taara Zole da ye Sibiri tɛmɛnen Mamadu Dunbiya o ka wolokansigi o baaraw de tun bɛ yen farikolo ɲɛnajɛ sɔgɔmada in na ale bɛna k'an ka sara la belebeleba ye Senegali waraw u y'u jɔyɔrɔ fa kunungo min ye Marɔku waraw olu ɲɛfɛ kelen ani fu jɔyɔrɔw an n'an da don o la musaka minnu bɛna sɔrɔ maa minnu ka celu dasita cayara ani minnu ye carton rouge caman sɔrɔ fala ye sɔgɔmada in na an dusu kasilen don an balimakɛ ani an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Seri Jara ye n'a tun ye baara kɛ renouveau la an ye kibaruya sɔrɔ ko Ala y'a ka kalifa minɛ a la kunungo min ye Mohamed Sumare ale ka janajaw kɛra ale taara bila dayɔrɔ laban na Ɲamakɔrɔkaw olu fɛ yen nin ye an ka kuma la belebelebaw ye bi sɔgɔmada in na fala ye e bɛ cɛpu dun wa ne y'a f'i ye de k'a b'a daminɛ dɛ n ko ne kɔni ne bɛ Senegal la k'a bɛ Senegal ye Mali dasi ne yɛlɛma n'olu fɛ yen an ye un peuple un but mɔgɔw ye ni lolo tɛ an ka drapeau bɛɛ ye kelen wa sabarini fɔra i ka dugumana na surɔ wɔlɔfɔw fɛ u ye lamaga kɛ yan dɛ u ye yan kalaya yɛrɛ kosɛbɛ surɔ i b'a dɔn Njayi bi ale bɛ kalali kɛ ale n'a ka mɔgɔw nka fala ye bɔlɔntan in bɛ ka kɛ tuma min na n'i ye mɔgɔw kulekan jateminɛ Bamakɔ fanba ye Senegal supporter surɔ nɔgɔ yɛrɛ t'o la fiyewu a sɔrɔla min fɛ bɛɛ b'o dɔn namara tɛ taa faso o de y'a to mɔgɔ caman ye Senegali senkɔrɔma don kunu Awa Sila k'an b'a fɔ yan n'o ye entraîneur Magasuba ale furumuso ye ale ye wɔlɔfɔ ye fala ye wɔlɔfɔ fɛn fɛn b'an fɛ yan k'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn kunungo ta in ɲɛna kosɛbɛ a kɔni diyara n ye a bɛnna ma ne yɛrɛ bɛ wɔlɔfɔw la depuis u y'anw dasi don ne y'a f'i ɲɛna n ko ni wɔlɔfɔw kɔni ye anw tɛmɛ u ta ye kupu ye i b'a ye nin san laban na maa mana pan Mali kunna dɔrɔn i bɛ taa kupu ta hali voisin y'a kɛ ten ɲinɛna de voisin y'anw bɔ ka wɔlɔfɔw bɔ u yɛrɛ fɛ yen u ye wɔlɔfɔw bɔ ka sɔrɔ ka na anw bɔ nka tiɲɛ na wɔlɔfɔw tun ka ɲi namara bɛɛ ka bɔ a la o tun ka ɲi u ye se bɔlɔntan na nin y'an don ka ye sɔgɔmada in na fala ye bamananw ko n'i fila y'i da tulon na a b'i da sɛbɛ la sabu tulon tɛ yen sɛbɛ de bɛ yen ɲɔgɔlɔnbɔlaw ko min ye ɲɔgɔlɔnbɔ ye ko a ɲɔgɔnna manamana ko tɛ fala ye ko nka ko manamanama tɛ se ka ɲɔgɔlɔn bɔ dɛ sɔgɔma in na Coupe d'Afrique farafinnaw ŋanaw ka kɛnɛ fala ye min sigira sen kan kabini san 1558 san ni a daminɛna ni jamana 3 ye ɲinanta tun ye jamana 24 ye ndolatan 152 kɔfɛ ka ko bɛɛ lajɛlen ta ka u bɛɛ lajɛlen sɛgɛ 52 kɔfɛ bulontan 52 kɔfɛ fala ye ka ko bɛɛ ta k'u sɛgɛsɛgɛ k'u jateminɛ k'u lajɛ ko tulonkɛ ti foyi ye ni tulonkɛ tɛ ko nka ko sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de b'a kɔrɔ munna nin waati in na min ye Marɔkukaw ka gazon ye gɔngɔn na dali daminɛ olu ka fala ye Mali fasoba jamanaba in nin tɛ jalakili waati ye nin tɛ tɛnɛgelema waati ye fala ye farikolo ɲɛnajɛ tulonkɛ t'a la namara t'a la n'i bɛ se i bɛ se o dara kɛnɛ kan tɔnw fɛ tɔn minnu y'u ka se yira ka sɛbɛ yira ka baaraw kɛ fala ye jɔn ye k'o bɛ taa so jɔli daminɛ sanfɛ ka jigin duguma fala ye a san 10 ye nin ye anw fɛ yan duguma bɔlɔntan donna ngalama na maa minnu bɛ yen ni centre b'u bolo
maa minnu bɛ yen n'u bɛ denmisɛnninw dege ndolantan na maa minnu bɛ yen n'u ka wari bɛ don ndolantan na olu bilara kɛrɛfɛ ko minnu ko ko balontan ko a b'olu balo an y'a ta k'a d'olu ma k'an sigi k'u filɛ fala ye n bɛ maaw hakili lajigin faransi n'a ka faransiya fala ye a ko ko an ye cogo o cogo a ye ɲumanw kɛ an fɛ yan balontan dɔ tun bɛ anw fɛ yan u tun b'a fɔ ma ko tournoi de l'amitié Salif Keita de y'a ŋaniya siri k'a bila sen ka fala ye a kɛkun tun ye min ye dugumana na denmisɛnninw minnu bɛ balon ta bɔlɔn kɔnɔnaw la k'o ɲumanw sugandi ka na ni u ye u ka se ka kɛ ka équipe nationale dɛmɛ baara in kɛlen ka ɲɛ Bamakɔ kin bɛɛ donna a la sabula bɛɛ tun bɛ dula ti i ka carré kɔnɔna na bɛɛ tun b'i cɛsiri bɛɛ b'i fasa ja fala ye o nana wolo mun na Faransikɛw ka coopération française yɛrɛ nana kubu da Bamakɔ kin commune 6 bɛɛ lajɛlen na fala ye a kuncɛli tulonkɛw commune kɔnɔna na minnu mana se sɔrɔ olu fana bɛna tila ka ɲɔgɔn sɔrɔ Omnisport ni Maodo Konate la olu bɛ ndolanci kɛ o fana ka ɲuman min ɲini denmisɛnnin ɲuman bɛ ta o la ka taa di jamana ɲɛmaaw ma u k'u lajɛ fala ye o kɔfɛ Mali kɔnɔna na mun nana sigi sen kan n'i tun ye tɔn o tɔn ta Mali kɔnɔ k'o ye tɔnba ye fala ye i tun bɛ ndolantan na cogoya 3 sɔrɔ a kɔnɔna na i b'a mɛn u da ko Esad Mini Esad Kade Esad Junior ka se ka taa se min ye Esad senior ma o kɛkun tun ye mun ye fala ye minimu olu tun bɛ baara kɛ min ye ndolantan na denmisɛnnin fitininw olu bɛ ndolantan kɛ n'o ye minimu ye olu mana kɔrɔbaya dɔɔnin u bɛ kɛ kadew ye olu bɛ bɔ la ka kɛ junior ye fala u bɛ sɔrɔ ka équipe ba sɔrɔ fayi o tun bɛ joliba la Gilles tun bɛ stade la Erial la mɔgɔ caman tun bɛ yen Sambala ninnu bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen fala ye ninnu tun bɛ denmisɛnninw lamɔ dugu ma Sedina Ja Badlabugu Blasar Burapele kelen i tulo bɛ Burapele min na nin ye tan Burapele joueur baden de dilan bala ye dugumana na ka di Mali équipe ma n'i y'a ye bi o tununa o tiɲɛna ɲɛmaaw y'u bolo bɔ a la hakili la kubu dɔ tun bɛ yen a tun bɛ fɔ ma ko coupe de martyrs a tun bɛ ekɔlisow bɛɛ bila ɲɔgɔn na hali lycéew bɛɛ bila ɲɔgɔn na ndolantannabaw tun bɛ ta o fana kɔnɔna na ka di jamana ma fala ye k'a kɛ ɲɛjɛyɔrɔ ye o nana bɔ yen pewu u nana ni mun ye u y'a kɛ ko assemblée nationale président ka kubu fala ye kubu misɛnninw caman tun bɛ da kadew ye juniorw ye ani espoirw ye nin bɛɛ nafolo bɛ di bi CAF ni FIFA fɛ fala ye nka anw tɛ ka o baara kɛ an ka sira tɛ o mɔgɔw la minnu b'o baara kɛ ka centrew sigi ka fɛnw kɛ u de b'u débrouiller u yɛrɛ ka wari ɲini u yɛrɛ ye ka tila tuguni k'u fililen to kɛrɛfɛ Mali championnat national équipe joueur kelen tɛ yen k'a bɛ équipe nationale la a tɛ yen n'i y'an ka équipe nationale ta fala ye san 2000 ou san 1994 san an bɛ taa coupe d'Afrique la tuma min professionnel cayalen Mali équipe la a cayalen ba dɛ a tɛ tɛmɛ 4 kan a tɔ bɛɛ lajɛlen tun ye mun ye sodenw i bɛ Ousmane Farota ta Ablaye Traoré Pokер dɔgɔnin dugutigi Sulemani Sangare Yatuma Diop Bɛnkɛ ala ka hinɛ a la ale ni Basala ka taa fara Modibo Sidibe ka polisikɛ n ka tɛ kɔrɔ Modibo Sidibe premier ministre ma dɛ Modibo Sidibe polisikɛ fala ye ninnu de tun ye équipe dulonmabaw ani Sulemani Sangarew ka taa fara Ferdinand Kulubali Ousmane Soumano ale ni Seku Sangare olu tun y'an ka professionnel ye fala ye équipe entraîneur tun ye Mari Keyita ye malien don ɲinan coupe d'Afrique yɛrɛ ye mun yira an na équipe 4 mun tora tulon laban na fala ye a bɛɛ tɛ yankaw ye n'an b'a fɛ ka taa ɲɛ n'an b'a fɛ ka ɲɛ sɔrɔ an ka bɔ ɲɔgɔn namara ni ɲɔgɔn turugu la fala ye wala min yɛrɛ bɔra ka k'an fɛ yan sisan o bɛ misali bɔ Bavier sigili Mali fédération kunna siɲɛ 2 na fala ye a sigira namara kan a sigira sariya sɔsɔ kan a sigira sɛbɛn sɔsɔ kan a laban maa tun bɛ mun fɔ don o don mɔgɔw ye u yɛrɛ nana ka n'a ye ko fédération Mali secrétaire général min bɛ papier baara kɛ ka championnat organiser ka compétition bɛ organiser fala ye ko papier tɛ a la o kɔrɔ bi ne min jiginna ka taa deuxième division na n'o secrétaire général y'o papier signé n bɛ se ka wuli k'an jɔ kiiri la ka fɔ a ye n ka hakɛ jan sabula a fɔra ko papier t'a la nin ye kumasuliko ye dɛ yɔrɔ ni papier kɔni tɛ secrétaire général la a ka adjoint kɔni kuma tɛ o bureau min yɛrɛ sigira dun o bureau yɛrɛ dun ɲɛmaaw u k'u ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛma fala ye jamana nafolo de bɛ don a la wa ale de ka di maliyɛnw ye bi ni sɔrɔdasiw yɛrɛ bɔra yen fɛn kelen bɛ ko maliyɛnw bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la o ye balontan ye donc an b'a ɲini u fɛ
Coupe d'Afrique a ye misali caman di fala y'a mɛn ko i ɲɔgɔnna buru fiyɛra tɛ i da muso yɔrɔ de sɔrɔ i y'a mɛn ko i ɲɔgɔnna mori tɛ i ɲɔgɔnna karamɔgɔ tɛ i ka kilisi ka di i bɛ se dabali la i bɛ se nin na o k'a sɔrɔ mɔgɔw b'i bolo kɛnɛ kan fɔlɔ minnu yɛrɛ bɛ se k'u jɔ ka dɔ kɛ dɔ de bɛ fara dɔ kan nka fɛn tɛna ten k'a sɔrɔ e tɛ se fɛn na dɛ jamana si tɛ yen fala ye k'i bɛ Coupe d'Afrique ta n'i ma labɛn kɛ san 10 Sénégal ye labɛn kɛ an bɛɛ lajɛlen ɲɛna yan san tɛmɛna hali a ma mɛn Sénégal ka kadew u ka juniors u ka seniors u ye farafinna kubu bɛ ta mun na parce que u nana ka na anw ka jamana baara kɛ cogo la ka taa k'u fɛ yen bɛɛ lajɛlen y'a ye n'an ma tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ko dɔw bɛ yen mɔgɔ dɔw b'a kɔnɔ olu n delila ka nin kuma f'i ɲɛna fala ye jamana ka degun i b'a bɔ yɔrɔ ɲini yɔrɔ yɔrɔ o si tɛ hakɛ dɔrɔn de don mɔgɔw bɛ yan bi centre danaya ninnu centre denmisɛnnin minnu bɛ yen bi centre CSK ninnu minnu filɛ nin ye wɔlɔfɔbugu ninnu kɔnɔna na Donald ninnu n'u ka AS Bamako kuraw u tɔn caman de bɛ si bɛɛ lajɛlen kɛ baara la fala ye wari tɛ d'u ma foyi tɛ d'u ma wari min bɛ n'u tɔgɔ la a bɛ taa min farikolo ɲɛnajɛ denmisɛnninw ka bolofara bɛ a la fédération kɔnɔ wari min bɛ na a la ka bɔ FIFA ni CAF la a bɛ taa min mun bɛ baara bɛ ka kɛ n'a a ye championnat cadet tɛ yen championnat minime tɛ yen championnat junior tɛ yen championnat espoir tɛ yen espoir yɛrɛ ka jugu n'a tɔ bɛɛ fala ye an ka espoir entraîneur n'a joueur bɛɛ lajɛlen bɛ bɔ kɔ kan an tɛ maa kelen dɔn u la k'an k'a kɛ ten k'o de ka ɲi maa bɛ ta ka wari ta ka d'o ma fala ye o ka yaala diɲɛ fɛ ka taa lajɛ ni maa min tɔgɔ ni Mali tɔgɔ bɔlen a bɛ Mali dɔn sa o a delila ka se Mali la sa a ma deli ka se Mali la o ka taa yaala ka t'o ɲini n'i ma ɲɛ k'i b'o kɛ o k'a sɔrɔ i yɛrɛ fɛ yan soubassement min b'i bolo i hakili b'o la fɔlɔ a bɛ ka wari min don o ma dɛ a y'o wari kɛ ka yan championnat organiser ban ninnu denmisɛnnin dɔ ka kubu fala ye walahi k'a daminɛ a premier tour la fo ka taa se a laban ma miliyɔn 1 tɛ don a la maa bɛ se ka miliyɔn 4 ta ka di dɔ ma kalo kalo ko ka taa joueur ɲini k'a sɔrɔ aw yɛrɛ fɛ aw tɛ ka baara kɛ championnat Mali la ta i k'a lajɛ fala ye i k'a jaabiw lajɛ i ka bɔlɔntan kɛcogo lajɛ i ka denmisɛnninw kɛcogo lajɛ ninnu bɛ nin bɔlɔntan kɛ i bɛ tila ka t'u sɔrɔ sɔ feerelaw ni buru feerelaw de kɛrɛfɛ tuguni cɛ y'a fɔ ɲɛna ko walayi ko carré kɔnɔ dulatina fala ye denmisɛnnin minnu bɛ se bɔlɔntan na minnu b'a ɲɛdɔn minnu ka di mɔgɔw ye hali a dɔw somɔgɔw tɛ se ka surafana tobi ka d'u ma nka kɛrɛfɛmɔgɔw de b'a fɔ karisa na dumuni kɛ anw fɛ yen i kana tilelafana dun ni tilelafana dun waati sera i ka na ni surafana dun waati sera i ka na yaasa i ka se k'i ka bɔlɔn ta i fɛrɛ ma e ye olu to yen joueur joli bɛ yen k'olu gɛnna ka bɔ équipe nationale parce que k'u ni fédération ɲɛmaaw tɛ bɛn fala ye ala ma kiiri tigɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ɲinan amarita fala ala ye jabaru masa ye koyi wayi dun don dɛ donc sɔgɔmada in na nin y'an ka cadeau ye n'a ma ɲɛ ko fédération bɛna na sigi kura ye komi bɛɛ lajɛlen ye wala sɛbɛ fala a kɛra ten koyi a maa 19 bɛɛ ye wala sɛbɛ hali bavier u si ko k'u t'a la tuguni jɛnjugu laban kɛra ɲɔgɔn coro ye wa bi mun bɛ yen u k'a lajɛ farikolo ɲɛnajɛ maa b'a kɔnɔ u k'a bɛɛ wele u ka waati ta u ka sɛbɛnw dilan maa si kana kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye u ka candidature ko lajɛ k'a ɲɛ k'a sigi sen kelen kan fala n'a banna maa si kana wuli ka na i jɔ an da la ko a donna ta a bɔra ta tuguni i cira sɛbɛnw dilanni ɲɛna a kuma banna t'i sigi kɛrɛfɛ i ka san 4 wɛrɛ kɔnɔ n'i tɛ se i k'i bolo 2 bɔ a la ɲɛmaaw k'u jɔ ɲɛmaa jɔyɔrɔ jamana ka nafolo min bɛ don farikolo ɲɛnajɛ la fala y'a ka sɛgɛsɛgɛ jaabiw ka lajɛ kow ka lakɔlɔsi wagati dɔ ka ta k'a di k'a fɔ ko ɲinan san in ani san wɛrɛ an k'an jɛ an ka qualifier nka an b'an labɛn dɔɔni fo an ka taa se an ka kɔkɔ an ka taa kubu ɲini baara bɛ kɛ ten de ka wuli tilegan dere fɛ ka na a ma fɔ e ɲɛna ko n ko taa don tɛ wuluden lamɔ dɔ ye de i y'o labɔ n'i taara wara b'o fara a yɛrɛ ka dayirimɛw kan dɛ a b'i ka wuludennin k'a ka naji ye dɛ an bɛ sɔgɔmada in na taa da yan k'a fɔ ɲɛmaaw ye Coupe d'Afrique y'an sɔn de sɔnna Coupe d'Afrique ye se ni setigiya yira an na Coupe d'Afrique y'a yira ko ni foyi tɛ yen i bɛ se ka min kɛ i k'i cɛsiri i ka se bɔlɔntan na fala ye bɔlɔntan denmisɛnnin ɲuman ninnu bɛ Mali kɔnɔ dɛ o kɛlen a ɲuman b'an bolo wa dege karamɔgɔ mun bɛna na fana sɔrɔ sen walima ni dege karamɔgɔ kɔrɔ in bɛ to yen fala ye a ka fɔ a ye a k'a ka baara kɛ tilennenya ni laadiriya kan maa si kana taa fɔ a ɲɛna nin lajouer nin kɛ tan ɲɛmaa foyi kana don a n'a hakilina cɛ a k'a ka baara kɛ a kɛcogo la
parce que n'a ma fɛrɛ minɛ ko dɔw la ka fɛn dɔw don sariya la k'a labato an b'an si bɛ kɛ an tɛ nisɔndiya foyi sɔrɔ wa tant que u bɛ ka mɔgɔw tɔɲɔ dugu ma ka mɔgɔw halaki e bɛ se k'a faamuya fala ye ko Mali fédération kɔnɔna na joueurs bɛ transférer club minnu y'u bila ka y'u a baara kɛ olu t'a wari sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ de bɛ bɔ yɔrɔ wɛrɛ ka na joueur la transférer ka taa wari dun olu bɛ se ka e bɛ se ka lafiya sɔrɔ o la cogo di hali fédération bolofaraw sigili ni mɔgɔ mun ka di o tun b'o de sigi u y'a bɛɛ ci k'a bɛɛ k'u sagona fanga ye kɔsa in na sɛbɛn mun taara fédération malienne de football bɛ fala i b'a dɔn min b'a kɔnɔ u tun b'u si kɛ maa si tɛ se k'u wuli wulicogo foyi tun t'u la heureusement ko nana ni ko ye sababu filɛ nin sisan bɛɛ lajɛlen ka na ka na i bolo don a la bɛɛ ka jɛ ka baara kɛ sɛbɛn ɲɛnama ka sigi bɛn ka kɛ a ko la ne tɛ kɛ candidat yɛrɛ fala ne sen t'a la dɛ ne bɛ n ta fɔ yan n ka bureau kɔnɔ yan ne tɛ kɛ candidat ye dɛ anw kɔni tɛ se ka kɛ candidat ye parce que n'i ma ɲɛ k'i bɛ kɛ candidat ye fala ye fo tɔn ka k'i bolo fɔlɔ min bɛ première division na o y'a fɔlɔ ye ou bien i ka kɛ ligue dɔ balontan bolofara minnu bɛ yen n'o ye ligue 9 ninnu ye i ka k'olu dɔ maa ye walima i ka kɛ ndolatikɔrɔ ka maa ye walima i ka kɛ arbitre ka maa ye fala ye walima i ka kɛ a tɔgɔ ye di farikolo ɲɛnajɛ balontanna kɔrɔw i ka k'olu ka tɔn dɔ kɔnɔna na olu maaw faralen ɲɔgɔn kan o jɛkulu dɛ olu bɛ fédération sigi fala ye donc nin ye an ka kuma ye n'Ala sɔnna ma Gajaba Sise dɔgɔkun in na an n'ale fana bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ a ye nako caman kɛ ka na ɲɛfɔli kɛ nin ye ministre des sports ka cadeau tɛ nin ye sa parce que sisan fédération tɛ yen ale de b'a ka prérogative ta sisan ka FIFA la dɔnniya k'a fɔ ko ayiwa fédération t'anw fɛ yan han n'a bɛna fɛ ka min kɛ a tɛna an ka kuma an ka a sigi sen kelen kan donc ballon nin y'ale ka cadeau ye sɔgɔmada in na n yɛrɛ tɔgɔ don a ka wuli k'i jɔ a k'a cɛsiri ferege fosi kana don a senkɔrɔ se baara ka se ka kɛ ka ɲɛ a bɛ waati damadɔ bɔ ni maa maa bɔra Bamakɔ yan k'i kunna Ɲoro kan n'i sera Bema ani Jumara ni ɲɔgɔn cɛ u b'aw lajɔ ka aw ɲininka sɛbɛn min b'aw bolo ni minnu ye Ɲoro ka ye u bɛ taa ni olu ye maa si t'u ta yɔrɔ dɔn o waleya min tora sen na Ɲorokaw kun kɛra sa ni pankuru sɛbɛn maa min ye i bɛ pankuru ta ni sira wɛrɛ se b'i ye ka taa munumunu i bɛ taa munumunu nka kunun ko armée ye o ko ban pewu ni wulikajɔ belebele ye wulikajɔ min Bamanjɔlen ni ka wale kɛbaaw a taara u ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin siraba in ma siraba min yɛrɛ bɛ bi ni Bamanjɔlen ni ka wale kɛbaaw kun kɛlen ka t'u ka checkpoints sigi Ɲoro sira kan maa si tɛ se ka tɛmɛ n'u m'i lajɔ fala ye k'i ɲininka i dalakan na kunun lansara magɛn waati an ye kibaruya sɔrɔ cogo min armée a taara ta kɛ maa ninnu ka ye fala ye Bamanjɔlen ni ka wale kɛbaaw u tun ka ca yɔrɔ in na kosɛbɛ min ye wulikajɔ in ye a maritaba bonyana sabula u kun t'a dɔn k'a fɔ ko armée bɛna bɔ n'u ni sancɛ tancogo la wolomasiri tabaw ye fan bɛɛ lajɛlen kɛ mugukan ye ninnu ko k'u bɛ bɔ wo fɛ u taara bi janw kɔnɔna ye u ka dogo yɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen kuluwo kɔnɔnaw la tonakaw ale ni kamunɛ ka se tigidakaw ma nin bɛɛ lajɛlen armée nin bɛɛ lajɛlen walankata kunu ka taa kɛ a bɛɛ lajɛlen kan Ɲoro kɛlɛkɛcɛw Ɲoro wolomasiri tabaw u ye wulikajɔ kɛ pankuru ale ni minɛn minnu bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la u y'a to sa ka se ka maa ninnu kɔni ɲɛnagolobaatɔ tun bɛ kuluwo minnu kɔnɔ yan'u k'a fɔ k'u bɛna u ka maaw dɛmɛ u ye sira tigɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ cɛw bɛ fan dɔ in fɛ ni dugumana na min ye pankuru ye olu tun bɛ ka lamaga kɛ armée ka wulikajɔ in senfɛ fala ye dugu min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la kilomɛtiri 2 ka 1 ka se 2 ma n'o ye Faso ni Bema ye yen bɛɛ lajɛlen u kun kɛlen don ka yen tigɛ wa n'u ye baganw minɛ fala ye misiw tun bɛ t'u feere o sugu de la ye n'u y'u bila ye u bɛ sɔrɔ k'u ta sa k'u kunda n'a ye Bamakɔ kan kunun ko armée nin yɔrɔ bɛɛ lajɛlen minɛ minɛn minnu b'u bolo k'a bɛɛ lajɛlen walankata k'a bɔ ɲɔgɔn na Ɲorokaw olu kɔni ye kibaruya in mɛn Ɲoro dugukɔnɔmɔgɔ caman ye kibaruya in ale kow mɛn sabula min ye pankuru ye ale ni kɛlɛkɛcɛw ka taa ni ka segin blendew ka taa se mɔbili belebelebaw ni u ka mɔbili fitininw ma fala ye olu ka taa ni ka segin bonyana kosɛbɛ sira in kan n'a kunun ko wulikajɔ nin kɔni bɛ taa kuncɛ tuma min o y'a sɔrɔ armée ale n'a ka kɛlɛkɛcɛw u bɛ munumunu salo la sira yɛrɛ kun tigɛlen don nka maaw yɛrɛ nana ye k'a fɔ sa min ye Bamanjɔlen ni ka wale kɛbaaw ye olu dagayɔrɔ de da walonna k'a filenkolon ci sɔgɔmada in na Ɲoro kɔnɔna na maaw bɛ ka ɲininkali kɛ a ko bɛ cogo di hakilisigi ni basigi n'a y'a sɔrɔ u bɛ se ka sira ta maa fɔlɔ dɔw yɛrɛ tɛmɛna ka ban kunun ko ka bɔ Bamakɔ ka don
ko ninnu bɛɛ lajɛlen masumani marifakanw madalen kɔfɛ armée ale tun bɛ sira fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa maaw bɛ se ka tɛmɛ cogo min fala ni waleya in mɛnna senna sira in kan sabula ala an yɛrɛ ka karamɔgɔ dɔ taatɔ u y'olu minɛ han u ye gosili da olu ka fala ye u y'u gosi dɛ u y'u gosi yɛrɛ de u kɔni taara k'u bila mobili kɔnɔ ko mun na ko musow ma fɛn siri u kun na bi ko sira in armée a y'a ta n'ala sɔnna ma tile kɔnɔ an na ɲɔrɔnkaw wele yaasa kibaruya tɔ minnu bɛ yen u bɛ se ka d'an ma cogo min wolomasiri tabaw AES tɔgɔla fala ye André Bukari cercle kɔnɔna na Menakakaw fɛ yen olu ye wuli ka jɔ kɛ kunun na sini ko Bamacɔlen ni ɲɔgɔnjugu wale kɛbaw duguyɔrɔ fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ lajɛlen susu kuma tɛ yɔrɔ min na ni tu bɛ yen yɔrɔ la kilomɛtiri 19 dugunincinin bɛ n'u b'a fɔ ko Akbar n'a bɛ André Bukari kɔnɔna na Bamacɔlen jugu wale kɛbaw kun dogolen don yɔrɔ fɛn fɛn la ani katakatani kelen kun falen n'u bolo marifafɛnw na k'a bɛɛ lajɛlen nɔɔni ni pankuru ye wolomasiri tabaw ka dagatigi ko sa k'a bɛ dugudenw bɛɛ lajɛlen hakili la sigi ko halisa ɲininiw bɛ senna ni kibaruyaw ye Bamacɔlen jugu wale kɛbaw ka se ka olu kɔni ka ko bɛɛ lajɛlen b'a cogo min na hukumu kelen fana kɔnɔna na ni kalo tile 16 armée ale wuli ka jɔ kɛ n'a ka pankuru ye ka gosili kɛ midi waati sarafirikaw fɛ Moti marabolo kɔnɔna na Bamacɔlen jugu wale kɛbaa minnu bɛ yen k'olu fana ka dagayɔrɔw bɛɛ lajɛlen ci min ye baro kɛlɛtigi ye sa k'a bɛ dugudenw hakili la sigi baara kɛcogo ɲuman ani wulikajɔ la yaasa ka se ka Bamacɔlen wale kɛbaa ninnu u bɛ wo kɔnɔ u bɛ se cogo min na ka bɔ yen fala ye n'an bɔra yen an bɛ segin ka na Bamako Génie kɔnɔna na armée ale bɛ labɛn min bɛna sigi sen kan ka kɛ ni wolomasiri tabaw ka san 65 o ɲɛnajɛ ye san 65 ɲɛnajɛ ye ni ala sɔnna a ma sini no 20 janvier 34e régiment génie militaire a bɛ kɛ o la base ale kɔnɔna na général de division Daoud Ali Mohamedine ale de tun bɛ yen sabula Sadio ni Asimi tun bɛ ɲɔgɔn fɛ min ye Guinekaw fɛ yen yaasa ka taa ko labɛn cogo bɛɛ lajɛlen na sa baro kɛlɛtigi yɛrɛ tun b'a kɛrɛfɛ n'o ye général de division Umaru Baro Jara ye chef d'état-major wolomasiri taba ɲɛmaw maa ma kan ka défiler u bɛɛ lajɛlen nana ka na segin a kan majɛ minnu bɛ ani degun minnu bɛ yen y'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ min ye défilé yɛrɛ k'a daminɛ fo ka taa s'a laban ma Prytanne maaw kan ka wuli ka jɔ min kɛ ni AES jɔnjɔn ye o bɛɛ lajɛlen kɛra fala ko sen ta wa a tɛ bɔ kuru kɔnɔ koyi k'u ye ɲɛgɛn jɔ ye han u ye ɲɛgɛn jɔ ye yaasa sabula défilé mana daminɛ mɔgɔba ninnu bɛ wuli ɲɛgɛnna taa yɔrɔ ko kun ka gɛlɛn f'i ka taa fo commandant ka bureau de kɔnɔna na Zeyi k'u ye ɲɛgɛn jɔ yaasa ani maa bisimila yɔrɔ fana u y'o fana labɛn a kɔnɔ ani salon ɲɛgɛn ninnu kɔni kɛ kun ye sa maabaw olu ka fan b'a la anw fana ka fan b'a la yaasa n'an taara ni ɲɛgɛnna don yɛrɛ ko la Génie kɔnɔna na an na se ka taa yen sabula kuma caman défilé a bɛ kɛ o yɔrɔ la sisan an bɛ taa Laginɛkaw fɛ yen sibiri nin kalo in tile 16 furancɛla fanga ɲɛmaa n'o ye général d'armée Asimi ye ale y'i sen bɔ a kɔnɔkɔrɔ k'i kunda Laginɛkaw fɛ yen ka fala ye Bamakɔ pankuru jigi kɛnɛ na sa a taatɔ min ye premier ministre ani ministre olu caman tun bɛ yen ka taa Asimi bilasira k'a ka taa Laginɛkaw fɛ yen Mali jamana tɔgɔ la Mali ni Laginɛ kɔni fala i bɛ se k'a fɔ ko woro n'a fɛrɛ n'a ka di i b'a fɔ ko fogofogo 2 dusukun kelen kɔnɔ kelen kɔnɔna na Mamadi Dumuya ko nin waati in na ale de kɔni kɛra cɛbɔ ye sa cɛbɔ min n'o ye se sɔrɔ jamanakuntigi kalata la maa 9 o ɲɛkɔrɔ minisiri min bɛ wolomasiri tabaw kunna o tun bɛ taama in na minisiri min bɛ an ka donibatako kunna o fana tun bɛ taama in na jamana ni jamana cɛ sira in na wa minisiri o tun bɛ Asimi nɔfɛ ka taa farasa min ye sɔrɔ minisiri ye n'o ye Aluseni Sanu ye olu bɛɛ lajɛlen olu tun bɛ pankuru kɔnɔna na yanni président ale ka don Ablaye Mayiga ale Asimi sɛnsɛn ka minisiriw bɛɛ lajɛlen fo kunna sini ko pankuru jigi kɛnɛ na fala ye yanni a ka don pankuru kɔnɔna na k'i kunda Laginɛ kan kɛnɛ ka ye Mali tɔgɔ la a bɛ taa sa ka taa min ye jamana bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ fa an balima n'an sinji n'o ye Laginɛkaw ye ka taa baara kɛ olu fɛ yen Asimi a selen min kɛ Laginɛkaw fɛ yen fala ye a kunbɛra maa min fɛ Laginɛ pankuru jigi kɛnɛ na n'o ye pankuru jigi min tɔgɔ dalen don Ahmed Sékou Touré la o ye maa min ye o ye premier ministre ye n'o ye Guinéen ka premier ministre ye o de ye a kunbɛ ye u ka jamana ni jamana cɛ sira yɛrɛma minisiri ani farafinna ka kɛlɛya minisiri tun bɛ yen président ka secrétaire général n'o ye Laginɛkaw ka président ka secrétaire général o fana tun bɛ yen ka taa s'a ka directeur de cabinet ma ninnu bɛɛ lajɛlen de nana Asimi kunbɛn pankuru jigi kɛnɛ na fala ye worofile o taara ka di a ma k'a bisimila k'a danga na
maliyɛn minnu fana bɛ yen sa ni olu kɔni caman baden tun bɛ kɛnɛ kan yen n'olu ye maliden minnu sigilen don laginɛkaw fɛ yen olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ ka Asimi a kunbɛn kɛnɛ in kan yen Asimi sa yan'a ka taa tɔw nɔfɛ Lasana Kɔnte Togolandolati tɛnɛ na maliyɛn minnu bɛ yen a taara a n'olu ye ɲɔgɔn ye min ye Mohamed Sidibe n'o ye maliyɛn minnu sigilen don laginɛkaw fɛ yen o min y'u ka ɲɛmaa ye ale ye foli ni waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma k'a yira sa k'a fɔ ko a nali diyar'u ye a bɛnn'u ma u b'a fɔ k'a waleɲumandɔn a ka nali la laginɛkaw fɛ yen olu yɛrɛ kun sigilen don ka nin don in kɔnɔ a mɛnna sabula min ye Mali ni Laginɛ ye bila ko tɛ an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛn baara kɛcogo ɲuman maliyɛn minnu bɛ laginɛkaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko kɔni o bolonabilalen don sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnen fana sigilen don sen kan sa Mali ni Laginɛ u bɛ se ka baara kɛ cogo min na an bɛ baara k'u fɛ yen cogo min fana bɛ baara k'an fɛ yen o cogoya kelen na min ye Sidibe ye a ko min ye jamana fila in ye k'a man nɔgɔn k'a fɔ k'i b'u bɔ ɲɔgɔn na k'u kɔ don ɲɔgɔn ma o la sa maliyɛn minnu bɛ yen olu kɔni caman y'a yira sa k'a fɔ olu dili donnen don cogo min bi laginɛkaw fɛ fala ye baara a ka nɔgɔ olu bolo ye kosɛbɛ wa u y'u cɛsiri cogoya suguya bɛɛ lajɛlen na yaasa laginɛkaw ye fɛn o fɛn fɔ u ka se k'a bɛɛ lajɛlen bato min ye Asimi ye ale y'u fo k'u waleɲuman dɔn u kɛlen ka na bisimila baara minnu bɛ yen n'o bɛ ka kɛ jamana kɔnɔna bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin jamanadenw ma Mali fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ a y'i da don o fana na maliden minnu bɛ kɛnɛ kan ye k'u fo k'u waleɲuman dɔn cɛsiri ni timinandiya la yaasa cogoya min na u bɛ se k'u hakili to jamana in na fala ye o de kɔfɛ sa min ye Général d'Armée Asimi ye a y'i kunda ndolati tɛrɛ min bɛ yen n'o tɔgɔ dalen don Ala ma hinɛna Lasana Kɔnte la ni ale Laginɛ jamanakuntigi kɔrɔ ye a taara o kɛnɛ kan ye sa baara ta de tun bɛ yen Laginɛ jamanakuntigi kura n'o sigira n'o ye Mamadi Dumuya ye e ko u ka jamana ta ko constitution sigiko 5nan a jamanakuntigi fɔlɔ tɛ ale wa san 7 baara o de kalifalen don a la yaasa ka se ka baara in kɛ ka ɲɛ cogo min kɛnɛ kan ye sa jamanakuntigi minnu tun bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye Mamadi Dumuya ka wolokansigi kɛnɛ ka fala ye Lasana Kɔnte Togolandolati kɛnɛ na Nɔngɔnkaw fɛ Konakiri a jamanakuntigi fɔlɔ o ye Uranda jamanakuntigi Paul Kagame Bassirou Diomaye Diakhar Faye Senegalikaw ka jamanakuntigi ale ye Assimi Goïta Mali président ye ale ye Adama Barrow ale ye Gambie président ye Mohamed Ould El Ghazouani o ye Mauritanie président ye Brice Oligui ale ye Gabon ta ye Julius Maada Bio ale ye Sierra Leone ta ye Joseph Boaké ale ye Libéria ta ye a tɔ tun ye jamanaw ye maa mun ci i n'a fɔ Burkinakaw ye maa mun ci ale ni jamana wɛrɛ maaw ye maa mun ci o la sa min ye an ka jamanaden minnu bɛ yen olu ka laseliw senfɛ fala ye u ma nɔgɔ to kuma na koyi sabula u y'a yira sa k'a fɔ président nalen nin kɛnɛ in kan a diyar'olu ye a bɛnn'u ma bi a bɛnn'u ma sini olu yɛrɛ tun bɛ nin nɔfɛ a mɛnna yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ jamanakuntigi ye degun minnu b'u kan a n'u ka baaraw kɛcogo la min ye Mamadu Sidibe ale de ye maliyɛn minnu bɛ laginɛkaw fɛ olu ka ɲɛmaa ye ale de ye a ko sa président ma fala ye bi olu bɛ se k'a fɔ alihamudulilayi sabula Laginɛ jamana kɔnɔ olu yɛrɛ bɛ komi Ginɛw han baara kɛcogo fɛ ani ɲɔgɔn faamu kɛcogo fɛ laginɛkaw bɛ bonya min da olu kan olu yɛrɛ se ka fɔ ka se f'a dan na Sidibe ko fana laɲini minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ bi olu b'u yɛrɛ ye a la kosɛbɛ sabula jamanaden bɛɛ lajɛlen sago ye jamana bɛ se ka sigi sen kelen kan cogo min na ka baaraw kɛ ka se ka kɛ ka ɲɛ cogo min na o la sa min ye président ye a fana ye waleɲumandɔn k'u ye koyi i b'a dɔn k'i kɛra cogo cogo fala ye degun dɔ bɛ k'i la o papiye ko kumaw fɔra o min ye baara kɛcogo kumaw fɔra ani Mali yɛrɛ bɛ se ka Laginɛ ta cogo min na k'i sinsin a kan ni kuwaji b'anw bolo fala ye an ka kuwajida fɔlɔ Laginɛ dogo kilomɛtiri 900 de don o de b'an ni Laginɛ cɛ a ka surun an na ni kuwajida bɛɛ lajɛlen ye o baara bɛ se ka sinsin cogo min ani laginɛkaw kɛlen ka an yɛrɛ minɛ cogo min na an ka maa minnu bɛ yen u ma nɔgɔ to kuma na u y'a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ président ye yaasa a yɛrɛ bɛ se k'a faamu cogo min k'a dɔn k'a fɔ ko nin waati laban in na malidenw kɔni sigilen don ka mun kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya laginɛkaw fɛ yen ka se k'o fɔ wa min ye Dumuya fana ye u ko Dumuya kɔni tiɲɛ na maliyɛnw gasi bɛ a yɔrɔ maliyɛnw ka ko foyi tɛ se u ka faama bulonda la n'u ma wuli ka jɔ kɛ ka cɛsiri kɛ a la n'u bɔra min kalama dɛ parce que fɛn caman fana bɛ kɛ fala ye k'i ye maliyɛn ye nka ni jamana ɲɛmɔgɔ tɛ ɲɔgɔn kalama a ka gɛlɛn lasigiden minnu fana bɛ yen o lasigiden fana bɛ baara min kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la o fana kumaw ɲɛfɔra président kɔni y'a ɲini u fɛ hali bi u k'u cɛsiri u k'u jija jamana in u k'u baara kɛcogo ɲɛ hali bi
u ye fɛn minnu fɔ olu ka se ka sinsin laɲini minnu fana kɛr'u fɛ ani minisiri minnu nana a ko minnu kan ka se ka mun k'o la olu b'o dɔn o de la sa min ye Asimi ye u ka sɔrɔ ka sɛnsɛn ka taa n'a ye pankuru yɔrɔ tɔgɔ ye di balontan ngɛrɛ in tɛ yan an tɛ taa yen sabula balontan ngɛrɛ in fana kan ye Asimi kumana ye an ka taa an k'a lamɛn. Be foli fila bila président Mamadi Doumbouya la ani ka foli bila Guinéen bɛɛ la ka président Doumbouya fo sabula da kan a ye wele bila ma kɔn na ka sigili la élection banni sabula da kan a ye garisɛgɛ sɔrɔ a kɛ président ye donc n bɛ a fo la dan tɛ fili min na k'a fo maliyɛnw bɛɛ tɔgɔ la sabula da kan Guinée ni Mali o ye an bɛɛ ye jamana kelen ye depuis an ka président kɔrɔ Sékou Touré ani Modibo Keïta olu ka jɛɲɔgɔnya o ma dogo mɔgɔ si la hali bi ka daminɛ o tuma na fo sisan ani Guinée bɛɛ jamana kelen de donc o hukumu kɔnɔna la a ka kan ne ka wuli ka na ni président sigi la n'o ye président Doumbouya ka sigili ye n'i y'a jateminɛ fana tuma min na CEDEAO ye gɛlɛya bi Mali jamana kan n'an b'a fɔ ko sanction Guinée bɛ jamana fɔlɔ-fɔlɔ fɛ minnu bɔra ka communiqué kɛ k'a fɔ ko u ma jɛn n'a ye u ma sɔn u b'a kɔn k'a fɔ u ka dɛmɛ bɛ Mali jamana ye n'i y'a jateminɛ waati kɔnɔna la jamana caman y'a se ka don an ni ɲɔgɔn cɛ mun b'a to gɛlɛya bɛna an ni ɲɔgɔn cɛ u bɛna se k'an dɛmɛ cogo min na mais Ala ni président Doumbouya ka wuli ka jɔ ani Guinéenw ka wuli ka jɔ timinandiya u ka faso kanu y'an dɛmɛ gɛlɛya waati kɔnɔna la donc an bɛ Guinéenw bɛɛ fo la dan tɛ foli min na k'a fɔ ko a bɛnna ma a diyara an bɛ jamana dɔ ye an de bɛ gun kelen na an ye fɛn caman kɛ ɲɔgɔn fɛ lawale la a ka bi hali bi an ka to ɲɔgɔn kɔ parce que diɲɛlatigɛ bɛ yɔrɔ min na bi fɛnɛ mɔgɔ kelen tɛ se ka fɛn labɔ donc an b'o foli b'u bɛɛ la ka tila ka foli fana bila maliyɛn minnu bɛ yan an n'u kumana ko u bɛ basi t'u la yan u ma gɛlɛya foyi fɔ donc an fana y'u fɛ hali bi k'u ja sigi ka ja ani k'u fo fana u ka wuli ka jɔ la sabula Dakar olu de bɛ yan gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ an bɛ ka se ka sise kɛ ka jatigɛ wale kɛlɛ kɛ ka baara fana sigi mun b'a to an ka jamana miiri wa cogo min na n'an b'a fɔ Mali kura ɲɛtasira ka bɛn san 2023 ma donc o projet 11 ɲɔgɔn na san natɔ la ni kilo natɔ la an bɛn'o bilasira donc a ka kan k'o fana ɲɛf'u ɲɛna ka n'u fɛ hali bi u fana ka jamanaden tɔ ninnu u k'a bɛɛ ɲɛf'u ɲɛna a kun ka d'an ye an ka se ka kuma ni jamanatigi fanba ye mais waati n'a koron na an ma se ka kuma ni caman ye n'Ala sɔnna n'Ala y'an garisɛgɛ don wɛrɛ la n'an nana n'u bɛ masala kosɛbɛ hali bi n b'u fo u ka wuli ka jɔ la ka Guinée bɛɛ fo hali bi Ala ka an kan bɛn Ala ka an to ɲɔgɔn ye Ala ka jamanaw basigi. Vision, vie et campagne vont pas la même direction. Guinée debout, prête à avancer, toute la jeunesse en action. Son nom rassemble la nation, comment il s'appelle Mamadi Doumbouya. Santé pour tous les habitants, respect de tous les habitants. Voir que le futur maintenant, on va bâtir la vie. Ni ye Asimi ye a segira ka na Bamako kunbɛra premier ministre fɛ ani ministre damadɔ olu tun bɛ pankurunjigi kɛnɛ na sisan an bɛ taa Tunbutukaw fɛ yen Tunbutu sira min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnna n'o u b'a fɔ ma ko siraba 33 n'o ye faso ka siraba ye ale baaraw bɛ sen na ka se k'a dilan cogo min na ji fala y'a tun ye sira in tigɛ sira in bi na ko a sera ka dilan kura ye tuguni min ye directeur de route min bɛ yen sa sabula sira in b'a daminɛ ka bɔ cercle minnu na sa o ye Gundam Dire Ɲafunge ani Tɔnga ye ka na se fo Tɔnbɔkutu yɛrɛ dugu kɔnɔna na o la sa gouverneur tun ye yamaruya di sa k'a lajɛ ko ka baaraw sigi sen kan sira in bɛ se ka dilan cogo min na maaw n'u ka taa ni ka segin minɛnw bɛ se ka n'a fɛ cogo min na o la sa biennale hukumu kɔnɔna na fala ye musaka minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan o y'a to sa o ka se ka nin baara in fana kɛ min ye directeur de route ye ale ka yamaruya kɔnɔna na o la sa gouverneur ale ka cidenw olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan ye ka taa sira in lajɛ ji kɔni sera ka tigɛ nin waati in na min ye mobiliw ye olu bɛ se ka boli sira in kan kosɛbɛ min ye gouverneur ka directeur des affaires économiques ye ale ni financière ye
n'u b'a fɔ ma ko kayifu ale tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye maliki gindo ye ale fana ye foli ni tanuni ta ka ɲɛsin baarakɛla ninnu ma baara in kɛcogo ɲuman na sabula ji kun kɛlen don ka degunba kɛ maa caman kun tɛ se ka tɛmɛ sira in fɛ n'o ye RN33 ye nin waati in kɔni na sa ko a baara kɔni banna pewu min ye mɔgɔw ye olu bɛ se ka tɛmɛ sira in ale fɛ douane directeur ale bɛ ka a dɛmɛbaaw n'a baarakɛɲɔgɔnw ka taa olu lamɛn kelen kelen min ye inspecteur général de douane Cheikh Amala Jalo ye nin waati in na ani chargeur ka tɔnba ye ɲɔgɔn sɔrɔ bolofara minnu bɛ olu kɔnɔna sa n'u bɛ se ka kuma cogo min na Cheikh Amala kɔni nana sa ko a nana ka na u lamɛn sabula baara kan ka taa sira minnu fɛ ani kuntilenna minnu bɛ ale la ani ale yɛrɛ fɛ ka taa ni kow ye sira minnu fɛ ka se k'o ɲɛf'u ɲɛna u fana ka miirinaw n'u ka hakilinaw ye min ani baara kɛcogo ɲuman hakilinaba minnu b'u la ka se ka kɛ bonya ni karama kɔnɔna na ɲɔgɔn bonya a nana ka na u fana lamɛn walasa min ye douane directeur ye olu fana kɔfɛ transitaires ka tɔnba a y'o fana bisimila chambre de commerce an'olu mɔgɔw fana masalala min ye patronat ye an'olu fana ɲɛ masala kabini alamisa don a yɛrɛ sa k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen a kɛkun ye min ye yanni baara ka da don an k'an kuntilennaw fɔ ɲɔgɔn ye an k'an baarakɛcogo fɔ ɲɔgɔn ɲɛna Maju Sɛnpara ale yɛrɛ y'a fɔ sa ko directeur de douane ko a kɔni ka kuntilennaw ka ɲi sabula min ye nin ɲɔgɔn lajɛ in ye a b'a to danaya bɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ baara kɛcogo ɲuman na fɔcogo ɲɔgɔn a bɛ dugaya la inspecteur fana y'a jira sa ko ale kɔni ka dayɛlɛlen don tuma bɛɛ n'o ye douane directeur inspecteur général Cheikh Amala Jalo k'a ka dayɛlɛlen don u ye waati o waati u bɛ se ka baara kɛ tilennenya ni laadiriya kɔnɔna na cogo min na jamana yɛrɛ bɛ se k'a ka hakɛw sɔrɔ cogo min na u ka baara kɛ o hukumu kɔnɔna na k'o bɛ sɔn ka diya ale ye kosɛbɛ sabula ale ka laɲini fanba o ye o ye fala ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na ni kɔkan kibaruyaw ye. Fala ye kɔkan kibaruyaw la an bɛ fɔlɔ ka taa min ye baara yɛrɛ bɛ daminɛ an yɛrɛ fɛ yan fɔlɔ sabula an b'a dɔn k'a fɔ nin waati in na min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye an bɔra ka kuma fɔ sisan ale tun bɛ Ginekaw fɛ yen Mamadu Dunbiya ka wolokansigi baaraw a tun bɛ o la kɔfɛ sa an bɛ se k'a fɔ nin waati in na min ye Mali ministre de l'administration territoriale ye ale y'a jira sa ko Sinafiriki kɔni yamaruyalen t'an fɛ yan tuguni min ye bɔlɔlɔ sira fɛ o sira wɛrɛw fɛ o feereli o k'a bɛɛ lajɛlen kɔni kɔnnen don an ka jamana kɔnɔna na yan waleya in ale taara nin kalo in tile 16 ka kɛ ni waleya minnu bɛ olu kɔni kɛlen don ka degun ta ka ɲɛsin Mali jamana ma ani k'a ne a daminɛ jamanaw k'olu fana bila ɲɔgɔn na. Conseil des ministres fana senfɛ fala y'a jira la sa k'a fɔ ko drone ko kɔni bɛna don bɛrɛ la an ka jamana kɔnɔ sabula a yira k'a fɔ ko drone sugu bɛɛ lajɛlen bɛ yen o la sa drone minnu kan ka taa yɔrɔ minnu na n'a kan ka baara kɛ yɔrɔ minnu na daminɛ na sigi olu la ka fɛɛrɛ ni dabalibɔ min ye Dawudi ye ale y'o kuma fɔ Conseil des ministres la Mamadu Dunbiya ka golokansigi kuma halisa u bɛ senna Ugandakaw fɛ yen Uganda kalata ko o banna pewu min ye Yoweri ni Museveni ye fala ye k'a ye se sɔrɔ dɛ nin y'a siɲɛ 7nan ye sa a kɔni bɛ kɛ jamanakuntigi ye kɛmɛ sarada la 71 buruburu 65 a y'o de sɔrɔ jaabi kunfɔlɔw ye min di Faransikaw fɛ ko min ye sankanso dɔ ye kunun ko a 5nan ko warakatala 4nan kan o waati na ko y'a sɔrɔ maaw kɔni bɛ ɲɔgɔn lajɛ la ye o ko bɛ ka ɲɛ sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ maa minnu bɛ yen n'olu sera ka bɔ waleya in na Greenland ni ale ye Danmarkaw ka dugu ye fala ye nansara jamanaw olu bɛ fɛ k'o fara ɲɔgɔn kan Trump ko f'a ka yɔrɔ in kɔni fara min ye États-Unis kan koyi a kuma maritaba bonyanen don kosɛbɛ min ye nansara jamanaw ye olu yɛrɛ bɛ fɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka se Irisi ma u ni Irisi bɛ se k'i bolo don ɲɔgɔn bolo cogo min nin waati in na Mali Burkina Niger k'a yira la sa k'a fɔ min ye nansaralakaw bɛ n'o ye Union européenne jamanaw ye olu tun ye olu tɔgɔ don lisi la lisi b'a yira sa k'a fɔ ko waribalema ni kurutukurutu ka ca u fɛ yen k'olu jamana saba tɔgɔ sabanan ka b'o la pewu k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Bamajɔlen duga wale kɛlɛli bɛ ka kɛ jamana saba in kɔnɔna na kosɛbɛ dunko juguya ni yuruguyurugu ni wari ŋanamu ni Bamajɔlen kɛta na sira fɛ k'o kɔni bɛ ka dɔgɔya jamana in na kosɛbɛ ka tila ka u jamana saba bɛɛ lajɛlen k'u cɛsiri k'u jija wa min ye nin waati na sa Mali ale ni jamana wɛrɛ bɛ farafinna jamana 6 olu de tɔgɔ bɔra sɛbɛn in na sɛbɛn min b'a jira sa k'a fɔ ko jamana ninnu kɔni u ka dugu kɔnɔna na wulikajɔ ni cɛsiri bɛ ka kɛ ka ɲɛsin Bamajɔlen duga wale kɛbaaw kɛlɛli ma sira sugu bɛɛ lajɛlen fɛ Burkina Faso b'a la cogo min Mali b'a la Mozambique Nigeria ani Afrique du Sud ni Tanzanie ani Niger ni Cameroun olu de kɔni bɛ nin ko in na nin waati in na wulikajɔ ni cɛsiri ale hukumu kɔnɔna na fala ye an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan kunungo kari janvier kalo tile 18 san 2026 Senegalikaw ka ndolacilaw olu ye Coupe d'Afrique ta nin ye atako filanan ye teranga waraw olu fɛ min ye san 2022 tɛmɛnen kɔfɛ sa kunungo
wɔlɔfɔw y'u jɔ u jɔyɔrɔ la sabula kabini sanga 94 na farankan kɔnɔna tɛ saba fala ye min ye u ka cɛnbe n'o ye Pape Gueye ye ale kɔni de nana i sen don dula kɔrɔ sa k'a dasi ka t'i da ninnu ka celu la cayi bunu ale ma foyi ye o la sa min ye ndulati kɛnɛba in ye n'o tɔgɔ dalen don Mulaye Abdala la k'a yira sa k'a fɔ ko min ye Maroc kɔni ye ale binna belebele fana ɲɛkɔrɔ k'a yira sa k'a fɔ fala ye min ye ndulati in kɔni ye maa min jɔyɔrɔ bonyana la kosɛbɛ o kɛra Sadio Mane ye Sadio Mane ale ye belebele ye a yɛrɛ ko sa ko nin kubu in kɔni kɔfɛ farafina Coupe d'Afrique kɛnɛ ale tɛna y'o kan Senegalikaw u bɛ se k'u wasa don ale la sa ka waati min kɔnɔ don nataw la fala ye o na kɛ min ye Coupe nata ye farikolo ɲɛnajɛ in jijara kosɛbɛ Senegali ale ni Maroc tun bɛ fu ni fu la fo kana se waati min na arbitre ale taara VAR lajɛ k'a yira sa k'a fɔ ko penalty ko sɔrɔla mankan can kɔfɛ Senegalikaw yɛrɛ kun bɛɛ lajɛlen segira ka taa don vestiaire kɔnɔ k'u ti jouer Sadio Mane a yɛrɛ ka laseliw la ko min ye Claude Leroy ye a y'o de ɲininka ale ni u ka ndolatila kɔrɔ dɔ ko ni waleya ɲɔgɔnna kɛra ko olu bɛ fɛ a ka kɛ cogo di u k'a ma k'u ka ndola ta k'u ka yɛlɛ ka ndola ta k'a kɛra cogo cogo k'u tɛ nimisa fɛn fosi la a ko la Sadio Mane ka sɔrɔ ka taa joueur nɔfɛ o y'a sɔrɔ entraîneur n'o ye Pape Thiaw ye ale tun y'u bɛɛ lajɛlen la don k'u ti jouer u segira ka na penalty ale nana ta k'a di Ibrahim Diaz ma ale min yɛrɛ ye cɔri dasirangana ye fala ye a y'a ta k'a di cɛ ma de koyi hali ne tɛ nin kɛ e ma a nin da tuguni yan mɛ ko min kun don ko n'a kun donna k'a kun bɛ cɛ ɲɛ dɛ ko palanga wa palanga de o fana penalty tan cogo bɛ yen quoi ayiwa kunun kɔni Ibrahim Diaz ka palanga ma ɲɛ a bolo o la sa fala ye Senegal min ye kubu ta dollar wari $10,000,000 n'o ye Américain ka dollar wari o kan ka di ale ma o ye sa min bɛ yen ni o ye Maroc ye ale ta ye dollar wari $4,000,000 ye maa minnu bɛ yen n'olu sera demi-finale la fala ye $2,000,000 ani tilancɛ o bɛ d'olu kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma Coupe d'Afrique wɛrɛ Joseph Mosep ale min ye kafu ɲɛmaa ye a ko k'o kan ka taa jamana 3 o de la sa o jamana 3 fana olu ka jɔnjɔn di olu ma Marɔkukaw fɛ yen cogoya min na u bɛ se ka baara kɛ cogo min na min ye balontan in ye fala ye a kuma ka ca ko caman yera a kɔnɔ nin waati na arbitre kɔni maaw taara n'u tɔgɔ ye sira sugu bɛɛ lajɛlen fɛ nka cɛsiri ni timinandiya ani ka bɔlɔn ɲuman tan ka t'o fara i yɛrɛ ka se kan ko o de ye tɔn ninnu bɔ ɲɔgɔn na sabula balontan bɛ se yɔrɔ dɔ la tuma dɔw la fɛn ni fitininin dɔ bɛ yen olu de bɛ balontan in ko bɛɛ lajɛlen ban ko n'i ye ko in ta k'a lajɛ sa équipe min bɛ yen n'o ka équipe kɔni joué cogo ɲɛna kosɛbɛ o kɛra Maroc ye Marocaw fair play o trophée taara ka di olu ma sabula ko olu kɔni ka joueur olu jɔcogo ɲɛna olu doncogo ɲɛna tulon na wa u bɔcogo fana ɲɛna ndolantan 52 in kɔnɔna fala ye groupe ndolantanw kɔfɛ sa bi 121 de donna n'i y'a jateminɛ sa i b'a ye k'a fɔ sa ko bi 2 ani buruburu 33 o donna kulu fɔlɔ la nka n'i ye Côte d'Ivoire ta jateminɛ a kun yirala k'a fɔ sa ko bi 119 de kɔni kun sera ka don Côte d'Ivoirekaw fɛ yen wa farikolo ɲɛnajɛ in na fɔlɔ fala ye 1 ani fu o kɛra siɲɛ 8 fu ni fu o kɛra siɲɛ 7 min ye carton ko ta fanfɛla la ye jamana mun bɛ carton kɔni caman min dira o kɛra carton 100 nɛrɛma 185 min ye carton rouge ye sa ko carton yɛrɛ dili la fɔlɔ fala ye maa mun ye carton ta ka tɛmɛ bɛɛ lajɛlen kan o ye Mali ni Benin ye Benin ta ye 13 ye anw ta ye 14 ye nka n'i ye carton rouge fana ta k'a jateminɛ carton rouge 10 de dira kɛnɛ in kan ye anw de ta ka ca ni bɛɛ ta ye anw ta ye 3 ye Mali an de ye 3 sɔrɔ finali Maroc ni fɛn ni ɲɔgɔn cɛ maa bɛ se ka min jateminɛ o ye k'a fɔ sa balontan in bɛɛ lajɛlen bannen fala ye bi tɛriw la ŋanaminɛŋana o kɛra Ibrahim Diaz ye a ye celu dasiko 4 kɛ joueur min bɛ yen n'o kɛra meilleur joueur ye o ye Sadio Mane ye gardien min ka ɲi ni gardien bɛɛ lajɛlen ye o ye Yacine Bounou ye ale ye Maroc gardien bi 2 dɔrɔn de donna a kun balontan 7 la Ademoula Lookman ka passe kɛ k'a kɛ bi ye fala ye ale sera ka o 4 kɛ Coupe d'Afrique ko a kɛnɛ fana kan a kɛra sababu ye fana min ye entraîneur ye n'o ye dege karamɔgɔw ye olu k'u ka se yira Pape Thiaw ale min ye Lion de la Teranga ye k'ale kɔni de jɔyɔrɔ ɲɛna kosɛbɛ sabula ale sera k'a ka denmisɛnw k'u ka baara kɛ bɔko 7 seko 7 Senegal yɛrɛ fɔlɔ fala ye n'i y'a ta k'a lajɛ a kun bɛ groupe C de kɔnɔna na groupe C kɔnɔna na Senegal ye bɔko 3 seko 3 sɔrɔ a ka balontan fɔlɔ ani Sudan ye ɲɔgɔn sɔrɔ 3 ani 1 filanan u y'o kɛ u ni La Guinée o kɛra Guinée équatoriale tɛ yan
o kɛra 1 ani 0 ye u ka ndolantan laban sa o kɛra u ni Gambie ye o kɛra 2 ani 0 ye fala ye o kɔfɛ min ye o kun ye éliminatoire yɛrɛ de o u ka ballontan éliminatoire de tun ye n'o tɛ Coupe d'Afrique yɛrɛ kɛnɛ kan 8e de finale la u ni 8e de finale la u ni Sudan de bɛnna 3 ani 1 quart de finale la u ni Mali bɛnna 1 ani 0 demi-finale la demi-finale la u ni Égypte bɛnna fala ye ko 1 ani 0 ko Sénégal kabini a bɔra poule kɔnɔ k'a ye 1 ni 0 de kɛ fo ka na se finale la u ka kibaruya ko fala ye ko Benzema bɛ ko in na han ko n'i y'a jateminɛ min ye Sénégali ye a ka Coupe d'Afrique fɔlɔ tali o kɛra février kalo tile 6 san 2022 u ka dege karamɔgɔ min tun b'u kunna waati n'o ye Aliou Cissé ale tun bɛ maillot min don o tun ye numéro 6 ye Zeyn u ka coupe tako filanan o kɛra le 18 janvier 2026 numéro min fana tun bɛ Pape Thiaw Kana fala ye o ye 18 ye ale fana ye dege karamɔgɔ ye ko kɛra cogo o cogo wɔlɔfɔw ko Benzema o bɛ a la nin bɛɛ lajɛlen kɛlen kɔfɛ sa fala ye min ye wɔlɔfɔw yɛrɛ fɛ yen a yira k'a fɔ min ye dugudenw ye olu kɔni bɔra kosɛbɛ ka se ka baaraw kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko u ka tɔn a ka d'u ye kosɛbɛ u ye ɲɛnajɛw ni fɛnw caman kɛ kunungo sɔrɔ yɔrɔ caman na Dakar dugu kɔnɔna na ani u ka marabolo caman kɔnɔna na Coupe d'Afrique n'i y'a ta ka jateminɛ fala ye maa minnu y'a ta ko laban kɛ san 2025 Sénégal ale ye se sɔrɔ Maroc ka 1 ani 0 min ye Côte d'Ivoire 2023 Côte d'Ivoire ye se sɔrɔ Nigeria kan Cameroun 2021 Sénégal ale ye se sɔrɔ Égypte kan Égypte 2019 Algérie ale ye se sɔrɔ Sénégal kan Gabon 2017 Cameroun ye se sɔrɔ Égypte kan min ye 2015 Guinée équatoriale kaw fɛ Côte d'Ivoire ye se sɔrɔ Ghana kan 2013 Nigeria ale ye se sɔrɔ Burkina Faso kan min ye 2012 ye sa Guinée équatoriale kaw fɛ Zambie ye se sɔrɔ Côte d'Ivoire kan Angola kaw fɛ 2010 Égypte ye se sɔrɔ Ghana kan min ye 2008 ye sa Ghana kaw yɛrɛ fɛ Égypte ye se sɔrɔ Cameroun ale kan nin ye équipe 10 laban ye minnu ye Coupe d'Afrique ale ta baara in hukumu kɔnɔna na sa fala ye min ye wɔlɔfɔw fɛ yen u ka jamanakuntigi ale ni u ka premier ministre ani ka fara ministre caman kan u ye ndolantan in lajɛ ɲɔgɔn fɛ fala ye kɛnɛ in kan ye k'a kɛra nisɔndiya dan ye Diomaye Faye ale min ye jamanakuntigi ani Sonko ko bɛɛ lajɛlen y'u sigilen ɲɔgɔn kɛrɛfɛ ka taa ndolantan in lajɛ fo ka taa ban ndolantan yɛrɛ jama yɔrɔ kɛra min ye fala ye cɛlu dasilen ko Sonko yɛlɛla chaise kan han a tɛ nin ye de ko nisɔndiya k'a barika bonyana ko nin de la farikolo ɲɛnajɛ fala ye a ka fisa jamana ma a bɛ fɛn caman de ban a bɛ maaw ɲinɛ u ka dimi caman kɔ kumu fɛn caman bɛ yen a b'olu ban wa a b'a to hali ɲɛmɔgɔw yɛrɛ bɛ ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ sabula jaabi o fana ye kangarida kan de ye ɲɛmaaw ye bɛn ni kelenya ale sinsinni na k'o de misaliya filɛ nin ye ka kɛ wɔlɔfɔw olu fɛ yen an y'a f'i ɲɛna sa k'a fɔ k'an yɛrɛ fɛ yan fédération malienne de football fala ye maa minnu bɛ yen n'olu ye comité exécutif ma a bɛɛ lajɛlen démissionnera tan kun kɔnna ka walan sɛmɛ kalo tile 13 kuna sini ko a yirala sa k'a fɔ a tɔ kun tora vice président ale ni bureau mɔgɔ 3 ye u bɛɛ lajɛlen ka fara Bavier kan u bɛɛ lajɛlen ye walan sɛmɛ sisan ministère des sports de kɔnɔnen don yaasa ka se ka FIFA ni CAF ladɔnniya nin baara in na bɛɛ kɔni sigilen don min kan o ye Kɔnɔr sigilen ye fala ye Sidibé Kayi Maga sa ale min tun ye papier bɔ k'a fɔ k'u bɛ taa réunion kɛ ko k'a lajɛ ka se ka fédération bureau kura sigi sen kan maa minnu bɔra ko sariya kura u y'ale yɛrɛ wele ko sɛbɛn b'a yira k'a fɔ ko ale yɛrɛ ye secrétaire général ye fala ye k'a kana n'o sɛbɛn ye u y'a bila ka taa ka so bin tɛnɛn u bɛna n'a wele tuguni k'a ɲininka baara tɔ bɛna na kɛ cogo min na ni ala sɔnna ma min mana na bɔ o kɔnɔna na an na o da bɛɛ lajɛlen ale tulo kan farikolo ɲɛnajɛ dan tɛ balontan dɔrɔn ye fala ye an ka nɛgɛsoboliw n'o ye fédération malienne de nɛgɛsoboli ye olu fana ye wulikajɔ belebeleba kɛ nin waati laban in na min ye nɛgɛsobolilaw ye Siri Bagayogo n'a ka maaw u fana ye u timinanja kosɛbɛ ka se ka baara sigi sen kan sa u ka tɔnba min bɛ yen n'o ye Union Cycliste International ye ale kan ka baara minnu kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ka bɛn san 2030 ma
o baaraw kukumu kɔnɔna na sa olu kɔni ye an ka nɛgɛsobolilaw n'o ye egili nɛgɛsobolilaw ye olu bisimila secrétaire général n'o ye Sadu Sise ale tun bɛ kɛnɛ kan jɛrɛ in a kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la fédération internationale de cyclisme ale ka jabala kɔnɔna na min ye fɛɛrɛba minnu bɛna sigi sen kan nɛgɛsoboli hukumu kɔnɔna na diɲɛ fantan 4 baaraba minnu kan ka kɛ ka bɛn ni san 2030 ye yɛlɛma minnu kan ka don fɛɛrɛ minnu kan ka sigi sen kan Mali yɛrɛ jɔyɔrɔ kan ka kɛ min ye a ko kɔnɔna na yaasa ka se ka baara kɛ ka ɲɛ kosɛbɛ min ye ICI ye ale y'o ko bɛɛ lajɛlen dangɛnɛmaya k'a yira sa k'a fɔ farafinna an fanfɛ bolo fɛ bi Mali nɛgɛsobolilaw bɛ ŋanaminɛŋanaw fɛ walasa fɛɛrɛ min sigira sen kan san 2030 baaraw kɔnɔna na nɛgɛsoboli yɛrɛ kɔnɔna na diɲɛ kurukara u y'a yira sa k'a fɔ ko Mali ale ni dɛmɛ ka kan sabula cɛsiri ni baara min bɛ ka kɛ ni waati laban ninnu na a tɛ se ka to ten fo min ye Mali fédération de nɛgɛsoboli u ka se ka dɛmɛ cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la baaraw ale n'u ka denmisɛnnin minnu bɛ yen sa n'olu fana u senna ka di kosɛbɛ nɛgɛso la ka fɛɛrɛ sigi u ka se ka taa sajiw kɛ fan wɛrɛw fɛ o laɲini baaraw bɛɛ lajɛlen o kɛra kɛnɛ kan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sidi Bagayogo ale de ye fédération de nɛgɛsoboli secrétaire président ye hanfala ye Buguri b'a kɔnɔ Buguri fana b'a la an b'an ka kibaruya kuncɛ ni min ye o man di an balimakɛ a n'an kɔrɔkɛ n'o ye Mohamed Sumare n'ala ale ka kalifa minɛ a la k'a to Marokokaw fɛ yen kunungo u taara bila a dayɔrɔ laban na Ɲamakɔrɔ kaburudon na maa caman baden o de bɔra ka na bɛɛ lajɛlen nana sa ka na seli ka dugawudon kɛ Mohamed ye ko ala k'a dayɔrɔ sumaya sɔgɔmada in na an bɛ ka don kumaso kɔnɔ tuma min na fana an y'a mɛn k'a fɔ ko min ye an dɔgɔnin an terikɛ an'an baarakɛɲɔgɔn n'o ye Seri Jara ye ale tun bɛ renouveau la a tun bɛ farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw di ye nin waati in na a fari tun man da a la kosɛbɛ ko ala ale fana ka kalifa minɛ a la n'ala sɔnna a ma min ye Seri ka télévision so tropiki an yɛrɛ n'a bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ jani hukumu kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ sa ko ala ka hinɛ a la ala k'a dayɔrɔ sumaya a y'an kɔ kisi min ala ko nɔgɔya n'a bɛ taa jɛma ala ko nɔgɔya ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta don kɔnɔ a k'an bɛn waati wɛrɛ